Somali jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase kunu tɛnɛ ko Alshababu jihadijɛkuluma maa 6 ka fara u ka finitigi mɔgɔ kelen kan fagara dankarili senfɛ min kɛra dunanjigiyɔrɔ dɔ la Mogadishu. Somali, u ka dɔgɔtɔrɔsoba 4 min bɛ jamana kɔnɔ kɛlen don k'u ka wulikajɔw sabati walasa ka se ka dɛmɛ don banabaatɔw ani denmisɛnnakaw ma minnu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ karo gɛlɛya ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kosɔn. Kenya, barosigiba min bɛ senna bɛn ladilanni kosɔn Congo RDC jamana marabolow ni ɲɔgɔn cɛ, baaraw daminɛna ko kura kunun tɛnɛ Nairobi. Jamanatigi William Ruto ye wele bila walasa kɛlɛ in ka se ka dala faga. Tunisie, Rached Ghannouchi min ye u ka jamanatigi Kais Saied fadenkɛ ye, bɔra u ka kiritigɛso kɔnɔ kunun tɛnɛ ka kɛɲɛ ni jalakilikanw ye min binna kan k'a fɔ k'a tɔgɔ yera Irak ani Syrie kɛlɛ la. Royaume-Uni fɛnkɔrɔ marayɔrɔ, Musée Elmina, ye Nigeria jamana ka fɛnkɔrɔ 72 fara ɲɔgɔn kan k'a lasegin.